Anga walimano folibe an flaba balajele ni TNM dunkibaro kunafuni wati sele na ngama TNM News mime wala kawye mali kunafunu bela jelenka TNM News adunkibaro kunafuni fleni bakuru bala fanga ni ndo mime mala na ngama mouvement républicain ani ajenyogo no faso dambe ulie tamake tarata temele juin galo clé mugan ani fla TNM News bina wala ke ola Conseil des ministres aussi go folo kera TNM News bina wala ke ola collectif de population agilok ulie siga fogani kunafuni ndilawi TNM News bina wala ke ola wasa kasega TNM News kunafuni ko kunche farafina kele atomba na ngama ko CEDEAO ulubinu kala la segili shi biduru ani konontona ko ke TNM News kunafuni bina wala ke ola ninde TNM News kunafuni bakuru bae alakani sababa be andabla dagri ndalabli TNM News kunafuni bakuru bala nye awla dona ka fo fangani to mimbe malila nanga mouvement républicain ani ajenyogo faso dambe ulie tamake tarata temele juin kalo clé mugani fla samba flani mugani kele tama ingera basigi ani haglisigi belajele konna uyayira ka fo ubanga fanga joro fanga ma nyemo kasugulu kokoroma du chogomina wasa bara nyire bisega no ubulo chogomina akenega uyala yini mi kerengena na Nations Unies kon fe no jensilani kele atomba wala je kudadu kalata na tola wasa akobisa kela diria kono chogomina ka klaka yini mi gerende mina be malidala obisega wuli ka bo malika chogomina ni ndama mi vle ni ngira sababu ye ka mi fanga ni ntwen ama chama kasugulu fara anyonga ka tama ndamne na seraba minga oye anga bourse de travail seraba wali kele amanaji kata fori anga yerma horonya aduba konnala ambe awlona ka foni ndama mi ngelen vle ni akira ko sababai barsabula jamakulu bora kasekana kene kan hakaja ni sanji koniye maudikun akene koni kanala nga tombelebele mi vle no fanga ni ntwen anga mouvement républicain akoni jamaw koni belajele bora kana kaseka ni bara yi ka wuliya kaseka ni bara yi ka waliya chogomina nga hambe awlona ka fo nga tom influence hambe awlona ka fo nangwa mouvement républicain mau belajele koni bora wasa kana uka nyema ba no uka kuntigi kana ka wuli kan jabi no fanga ni to nyema nangama Enia Ibrahima Kamara akene kanala Mariam Samake ale kumata ale de fanga ni to nyema dangaye o kofe fene fanga ni to ababu sindigi fene do ale kona era koni ka fo ko ni ndama kunte dore ulu ka danaya ko kura ya menye anga fanga joro fanga ma nyema ulu koni ka wasa barab sega no ubulo chogomina o kofe ayla yini fenege ka ira jinsilen to mabela jele na gerende mi me maliko ni ndala o kala je ka soko uli ka bo malika aya soni sigi minga oye mi Nations Unies jinsilen ni kele atomba o kala je ka sega usendo anga kala ta ko na wasa sega ke kala ta jele chogomina ni ndama infenege ra fien boda ye fanga ni to yin shifin na ko bulo wasa o ka seku ka kuma ga kon na se ka ira ka fo kulu konintina mi e fanga ni to ko segulu blasara chogomina ani o ka kuma ga masero mna ka sega lase ni fanga ni ndo mi fleni demsena ka o yara kono ga fo kulu na kunta do wala wa ubaga femi nyini fene ode jamana mara ubisogo soro chogomina o wati kele o fene na ni ndama insive mi e fanga ni ndo nyama no MR ale fene ye la silege kanyeshin aga tondo ani akanubo belajelema ayu fonu ko wali mando unali mingera ni ndama insive ani aye wuleda kanyeshi malion belajele kon makanga laje minu ngoni sombe beje fanga kon ye kukula tile ya juna ukana MR ale konnala wa e jigiya fene yira ula ka fo mi MR fene ye ale be ka nyini kebi kosobe mi ye fangata ale fanfalala ka sababu ke ko mi MR kon konnae aka ko belajele be ke ni jele ya di o fene kofe aye tashibla foli fene ke kanyeshi surasi minu be operation barkan na nulu ni ntura ala katashi blake kanyeshi ulu furuma arabado juin galo kle tanuro fanga choro fanga ma nyema colonel Asimi Guita ale aka conseil des ministres foloke adale ni senfe fanga choro fanga ma nyema no anga jamana kundigi ni watinina ale koni wali madon folike kanyeshi aka ministre nyema ma no ye docteur Shogala Kokala maigaye ani aka ministre to belajele ay munu koni sugandi mi anga fanga choro fanga ma nyema ayara koni ga fo bara min koni kalferembe ula oni watinina o bena bolisera mununga uli de fleni foroye lakana biseka sabati mali dugukolo fantan nani belajele ka chogomina fere bina yini ula o bena fereke mi mara haklina mi no be ka yela mali dola katase anga fanga suba ale konnala mara ke chogo nyuma jeliya
ani an ka maa ɲɛmaa minnu n'o b'an kunna fangacɔrɔ fanga in kunna ka dunda ka nɔgɔyaba kɛ o fɛnɛ na fangacɔrɔ fanga bɛna baara kɛ hakilina min fɛnɛ kan o dɔ ye bɛnkan sɛbɛn min n'a bolonɔbila Aligérikaw fɛ yen n'a nakun ye bɛɛ ani keleya sabatili o ka se ka lawaleya hakilisigi kɔnɔ ani danaya bɛɛ lajɛlen ale kɔnɔna la kalata nata min'o bolo dalen don o ka se ka labɛn ladiriya ani jɛlenya kɔnɔ o kɔfɛ an ka fangacɔrɔ fanga maa ɲɛma a y'a ɲini gouvernement kɔni bɛɛ lajɛlen fɛ baara minnu n'olu kɔni nun tigɛlen filɛ nin ye u k'a lajɛ ka kɛ nin ko in kɔni kɛba ɲuman ye waasa danaya min n'o kɔni bɛ yen o ka se ka sabati wa kana se ka na ni fiɲɛ bɔda kura ye n'o ye basigi ye k'o sabati maaw ni ɲɔgɔn cɛ an ka gouvernement ɲɛma ale fɛnɛ ye an ka jamanakuntigi n'o ye fangacɔrɔ fanga maa ɲɛma k'a foni ka waleɲuman dɔn danaya min dara ale kɔni kan ani a ka gouvernement maa bɛɛ lajɛlen wa u b'u kumakan di gouvernement kɛlen filɛ ka hakilina mun ta u b'a a baaraw kɛ fɔ ka taa se i n'a fɔ a ɲini b'u fɛ cogo min na jamanakuntigi n'o fangacɔrɔ fanga maa ɲɛma a kɛn bɛ k'o danaya min da olu kan juin kalo tile 18 collectif des populations d'Aglock n'o ye kulu ye kulu min n'a bɛ Aglockkaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o y'a dugu sigibaw ye olu ye sigi ka fɔ kɛ ni kunnafonidilaw ye min n'o kun ɲɛsin bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya MINUSMA kɔni ma u ka dagayɔrɔba min bɛ yen k'u k'a lajɛ u k'a bɔ dugu kɔnɔ ka taa bila dugu kɔni kɔfɛ ka sababu kɛ kulu kɔni fɛ ko ninnu de ye kɔlɔlɔ ye ka ɲɛsin dugu sigibaw bɛɛ lajɛlen ma kulu in kɔni y'a yɛrɛ kɔni ka fɔ kɔlɔlɔ min n'o kɔni bɛ olu kan bi ko tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ko min ye MINUSMA dagayɔrɔ min n'o bɛ dugu kɔnɔna la ni cadiɲɛw ka finitigilakaw bɛ yen k'o de bɛ ka kɔlɔlɔ lase olu kɔni ma MINUSMA ka nin dagayɔrɔba min filɛ nin ye ko sanga n'a waati binganniwale tigilamaw b'u ka kɛwale jugu ta ka ɲɛsin u ma wa ko de bɛ ka kɛ sababu ye ka dugudenw dɔw fɛnɛ nin to o la tɔnba in ɲɛma ka hakilina na kulu ka laɲini tɛ MINUSMA ka taa dɛ nka u ka dagayɔrɔ in kɔni bɔ min ye dugu kɔnɔ ka taa n'a ye kɔ kan ka sababu kɛ dugudenw bɛ se ka hakilisigi sɔrɔ cogo min na ko MINUSMA ka dagayɔrɔ filɛ cogo min na nin k'a bɛ dugu camancɛ de la wa o kɔlɔlɔ bɛ ka kɛ sababu ye ni binganniwale y'o ta ka ɲɛsin ka in kɔni ma dugudenw ka dɔ sɔrɔ o la tɔn belebele in ɲɛma a y'a k'a fɔ ko nin sigikafɔ min filɛ nin ka kɛ ni kunnafonidilaw ye a ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka kunnafoni jɛlen di dugu sigibaw ma ani diɲɛ sɛgɛnni bɛɛ lajɛlen ma kɔlɔlɔ min bɛ ka se olu ma bi Aglock dugu kɔnɔna la ka sababu kɛ kan min filɛ nin n'o bɛ MINUSMA tɔgɔ la Aglock dugu kɔnɔna la waasa ka se ka bi TNM News donkibaru kunnafoni ye kuncɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ sibiri don juin kalo tile 18 farafinna keleya tɔnba o y'u ka laada lajɛrɛ kɛ Ganakaw fɛ Akara n'o y'u ka faaba ye a siɲɛ 59 o lajɛrɛ in senfɛ Mali kɔni ma ye o kɛnɛ kana na ka sababu kɛ Mali gulonnen don fo ka taa se u ka fangasunbaw bɛɛ lajɛlen fɛnɛ ma u ka laseli yɛrɛ laban jamanakuntigi ninnu ka sigi ale senfɛ fo ka taa se gouvernement ma ko an ka gouvernement ɲɛmaa min n'a sigilen filɛ nin n'o ye dugu sigiba dɔ ye k'o kɔni jan bɛ o la fo ka taa se an ka gouvernement sigilen ma wa k'u jan bɛ fɛnɛ fɛn na o ye an ka ɲɛmaw ye layidukan min ta ka yɛrɛ k'a fɔ ko kalata nata n'o jamanakuntigi kalata ye o bolo dalen ka bɛn février kalo ma san 2022 u ka kumakuncɛ in fɛnɛ na k'u bɛna kulu dɔ bila sen kan min bɛna jateminɛ kɛ n'o jamanakuntigi kalata nata la min n'a fɔra avril kalo tile 15 san 2021 wa farafinna jamanakuntigiw ka keleya tɔnba ka lajɛrɛ senfɛ k'u b'o u janto fɛnɛ yiriwali sira min n'o bɛ ka kɛ Mali kɔni kɔnɔna la ɲɛta kɔni sira fɛ wa kulu fɛnɛ kɔni bɛ an nɔfɛ k'an kɔkɔrɔma don baara ninnu kɔni na o kuma na kunnafonidilaw ɲɛfɛ min ye farafinna keleya tɔnba ɲɛmaa ye n'o ye CEDEAO ye Jean-Claude Kasiburu a y'a jira k'a fɔ nin waati in na ko yiriwali sira ɲuman dɔw bolo dalen don u b'a jira k'a fɔ gulonni min kɛlen filɛ nin ko ye ɲuman ye ko k'a sababu kɛ yiriwali min bolo dalen don a bɛ fɛ ka jateminɛ kɛ o la ko k'a sababu kɛ jamanakuntigi ninnu bɛ fɛ ka danaya sɔrɔ ɲɛta in na